محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي لليطهر المصطفى من منظر الطاهر المنظر يزداد شوقي كلما أيندرك بنيا ماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم جبر أحوالنا وأحوال جميع المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين. وبعد أيها الإخوة المسلمة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هداني الله وإياكم لما فيه الصلاح ديننا ودنيانا. آمين. السلام عليكم. الكربة تنتكي منديو أمي تغني نسيتك على فيك أبو شيطان دعاني تورما كأني على فما في سيد دكاني بمسامي الله سبحانه وتعالى كاكا على كما على كدو أني شيطان إيش أكوفي أمبازيزي ندينا ولا ده سنوينا نسيتك على تكو بركاي كأني على فما في على كفرانغا نمبارينا ليكون العمل ابتغاء لوجه الله عز وجل. جانغو بارينغا كي على فما نيدا نجاتي كما لا لسمعة ولا رياء ولا لغرض دنيوي. يرمي كنا يالا يرجرا كنا يالا جينا تاورا كنا يالا عزيزي كو نسيتك على تكوي أمي دوكا كرامكو نيماي على كربا صلى الله عليه وسلم. سيدنا محمد يناما أمي على فما ديلي على كنيا أيرما ناني دوكو كركر أنكرامكو نيماي يورو ami dugo kerenga aka kala ni volawye sahaba chema ana musoma munu tleni sedam hudu tle bena ulli man yana la kadda ka kira yala kadda ala fama ka ala yala ka sedam hudu deme fi sadr al ula min al islam islamiyya sogma da jona islamiyya du jiri turlila islamiyya jiri barkale turlila nun ni anuka nafuloy assalamu oluka jurube alakramande tobbela sanu tan fe ka sara war tan fe ka sara nga ka kanga dugo ke uyi odela arsalati ya fara aqidaka kwa ka kan aslamiya komo ukatugu alislamiya manyemula at-ta'atu li wulati umur al-muslimin katugu islamiya ka aya manyemula ka aywa jurmu ya fanyin uyi ka kufe ka dugo ke uyi koy wajibi islamiyya komoka wala am setka ala dele ke sene ma chama be ala fa ala ko kesse nam holi nyon zanama nununga o kofe ami duko kerekere se nam holi so dingo sanamoni serfi chema ana musoma serfi fima ana ajema serfi foloma ana alabama amani allah subhanahu wa ta'ala fa ke sene ma chama be allah subhanahu wa ta'ala fa ala ko ke o kelengele naka o kofe ami aslama furba jama kulu kere ni aslama ful barkale kan siginda yala bi da'watin ma'sura ni duko kere la ñomunu sabatira ko bo senam huduma kiraya dalane me ma haramu duna mangalo wada o dalane zanama ye duko sanama munun kala miraran wa takrara shin chama raja una fillahi akida anji kay alala konanya ala delini o ya ala ba mene wala mi ala fama deli odugo sanama ya ala kamine anan la memba bema ala kamine ni sigiro ma ala kamine sigiro sababu nyuma
ala ka mina silamɛya ma ala ka mina senam hurumande bɛɛ ma a fɔlɔ ma ani a laban ma asilamaw adaja una fikum akedi garbuka jigi kan aw fana na ko fana tana dade abina dugo sama garbuka ma Allah yataqabbal dugo nunum be am ala fama jeli ala ka bele jele mena assalamu alaikum nyabla pma temena usikum wa iyaya wasiyatal awwalin wal akhirin mbala di kun ladile ko foloma an labama ladile ko chokola wa hiya usikum bi taqwallahi alazim mbala dini ala fama nyisra nyeye setigi masako ko anga sira ala nya ito anga janga sira ala fama nye ala fama ko anga minto ito anga dabla akwanga minga ito anga nzeko ke akelila uhadhirukum min ma'siyatihi ad-da'iyati ila adhabihi al-alim mbala di ko ladile ko ito anga nzembo ala kutala ametlemina ala kota nyonyena fom maluyata ala kutala ble samete ala kutala ble inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nin dame jamana nununga dine sanke me jate nin dukolo nununga ngan nazara ka kodongura nana adama do nyeyele la foku nye churuletu muso ya sigi me sameka ebe mugo tigi tege chemsen bolo e ka mobile fare bi sigu ka kuto la halaya mina ebe temmu na kuto la halaya la same mi sikala zarra otu doddu sukun kongo ka foko yele tukura anga an la halaya yelema yoru fe ko o kodombali yai assalamu so ka aywa fini do ka pari ka ngolo langolo bla ka sugu fiye chechi a fe ko de kodon ko de wati sera bal hunaka ma hiya akbar min ukhtiha fa rabe mi nga bono bay koy ka fini do ka farkolo datugo do yo fle kodombali yai ko mo nyede linde mina ngala halaya la nanyo ke o de wele ko parler bi apma ka pantalon do ka setike fo woro la ka débarder fana do oka soroka aywa labin to dafa ka ta tleno e baraka yoro la ka min sokoma fo wula ka soroka na sokono o de kara kodon e bi fenre be mi nga bono be o awya don ko tsaka fo wajul law ala deli ala ka samedi amma sedam hunde koti zalam tasahi fasna ma ashita muso cew nimmal yoko bana ela min gadi yo okay la ilaha illallah muhammadur rasulullah konde ko kiraw annabi mo gop may ka ko alet lenye apa mi voyer ato nga njano anyirla na ala ya mbene otle ato nga mbari nyongoka ato nga mbulo di nyoma ato nga ayo anzami nyona li yataqawwa ba'duna bi ba'd dofa nga ka domine jizo kan natanani shetana kera ko mina fo wara abe yala la be mo fura yatakhattafu an-nas yaminan wa shimala abe mo tat ko ayo kinini no mafe ngani jama ko mun ñu bolu di ñoma ka jaala jati kama ku seme ñona ka ñon ladi abe ke furay ka ñonga banana wala mimi ñini assalamu alaykum mandum ay to nga ñon lame ay to nga ñon ladi ay to nga ñom blasra ay to nga bolu di ñoma c'est nama angara mo gay tien fo wallahi malik ibn anas aywa alayhi salam malik si tien fo aqul laqad laqina zamanan ajaba zamani al khairu fihi la shakka ala dakhani ambe ala dili nintle labany ala kadwana fitneche wa alamu waffaqani lahu wa iyyakum as-sawaba fi jami'i ma naqulu wa naf'alu man yabla matemena ba fa aka dombe setika ala deli ala kanina aw be sababa ma kata an fatala annani bi izn al-khaliq subhanahu wa ta'ala ba fa ka do garbuke setiki masaka jin anaka bunye kono جلس أخرى فوق المنبر الفقه المالكي أنزجر كوكرا منبر الفقه المالكي 120 سكي كما سبع نسكي بورن سبنانا والكلام فيها إن شاء المولى جل شأنه ما من الدين السكينة نجر ستك عليه حتى لعنا على الفقه المالكي هل بولد جوم مالك بن أنسك فقهك من الرسالة القيروانية المباركة للعلامة أبي زيد القيرواني ولا من أنا الشريعة كتاب بركلنا من كتاب شهير في محاضرنا كتاب لقدونين دو عنغا محاضر وكون عنغا كلام بلون كونو
anga cokorobaw ya sabati ka fa kitab mi kitab barkalini uyu ka ayo dine siki aka sirfu ka du kono ya kunda nga kalambulo kono ya anga flak kalambulo ba be kono maraka kalambulo be kono bamanan galambulo be kono ayo ni kitabu barkalini abi kala abbe kono wala alhamdulillahi rabbil alamin o de yan jagale ya ka sikina yi telela ya ka pma arsalamu fe ambe arsala babu mina jango kala ne mun ba feka tuko ana o de arsalti ka bunda mina ba fa babun fil iddati wan nafaqa wal sabra'i wala da temeni anjora yoro mina ad-darsu tabi'un lis sabiqi wala da jurut tukume aywa wala da koro temene la insha Allah ta'ala wala da te koro temene jora yoro mina ni sakina amina wuli نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق في جميع ما نقول ونفعل أمسكم مسدلي يا ربي الله سبحانه وتعالى كان بسبب ما كتا أن فتلا من فو على فما كان كل شيء على الله هو لذلك والقادر عليه على فما يؤتي وعلى فما بالسؤال يقول المؤلف رحمه الله كتاب تيجي على كناصر كير لا أكو ولا نفقة للملاعنة كن مسلمين تشينو لينيوندانا ko dahirima ko banay ni alqadiye kirtike uni nyonje ko aw flas sikara nyona fuka na jo sharia nyefe ka nyon danga ala ka so nyefe salama wu nyefe tigi madon opma aw ko anyo kalfa ala fama ma furu bana aw flani nyonje bayna debita na ya rasula de ya tay opma o muso arsalati ko ceyndi dahiri medama wakata jewuli furta udu nyonje ble dahiri ma ko bana furu dahiri medlone do furla ako in kanat hamila hal nasra kono barati do ayo fota لعله هذا تكرار للمؤلف يسرغ بافوتي او كما سكران كما كاكون afaka foka je dron adone do ka fo nunu yeruna na ya dangani kama kono barako de sababu yi nga ako na tawta yo feti dama dahiri meti dama wala nafaqata likulli mu'taddatin min wafati ako dahiri meti di lida sigi muso shashima muso mi nasiki me iddatul wafati la ni muso de a chef fatura kato a kofe horo muso do ab kalonani an shutan siki aywa hine saki kama kanyeshi chekoraima ko dahiri meta wajibi che koro min fatura ka kadi musayma ba sabu fenta febli akko fon yela manaka ka cien ako wala hasukuna in kanat ad-daru lil mayyit akunga abi sharia bi awajibiya musayinga yo lida sigi konnana cien tokola dumunu be aka sigi okono akona a shartiye mi na soro duin ko cetado ko cetara ka duto ako yani cetade unga o dutigata comme so sega sigo kono kaka shiraba wajibiya cenga ayo seko yamaru ayo kono msenga siki o duin wono ayo kaka fatuli idda siki akwa sharti kono in kanat daru lil mayyiti nasor la duin shutay aw na qad kiraha wal ma duin loise nga yani cenga fatu aye kalo haka do location sara o avancé madama obey musay misigi ko de ke garantie musay misigi ka kalli dake ko wala takhruju min baytiha fi talaqin aw wafati hatta tutimma al-iddatu ko musay ndi bo cenga sokono akera belli da sigmina aywa blali lidado wal mafatul lidado abe filia sigi mena blali filia sigi do wal mafatul aywa filia sigi do kwati bocce nga so hatta tutimma al-iddatu folli daga ta dafa illa an yukhrijaha rabbu dari ko funi dutigi de yabo ni dutigi nana ko cena a cekunye kalo haka min sara obana ne seranga yoroma sharia bi dutigi ka duse kama toraka sharia bi musayimbo ka tana yorola aywa absaka sigi yoromina kaka lida to dafay cekorenga aywa yamar kono ako wala yuqbal min al-kira'i ma yushbihu kira' al-mithli
ako ni dutigi fana n'a bɛna muso in bɔ sariya bɛ dutigi ɲininka ko yala dɔ bɛ se ka fara location kan wa jango ni muso in ka filiya kɛ k'o dafa an ka sɔrɔ ka yɔrɔ libéré ni dutigi sɔnna o ma k'o de ye kɛta ye fɔlɔ o de ye awwalu shay o de ye kɛta ye ko nka n'a ye musaka dɔ de fɔ musaka min n'o dama tɛmɛ o de ye kitabutigi ka kuma ye wala yaqbal min al-kira'i ma yushbihu kira' al-mithli ni zo in ɲɔgɔnna a so ye valeur sɔrɔ cogo o cogo a tɛ tɛmɛ 10,000 kalo la n'a ko ne kɔni b'a fɛ a ka bɔ de nka n'a ko jagoya f'a ka to yan o tuma kalo kala a bɛ 100 sara ɲɛ dɛ an b'a fɔ n ko tuma a bɛ bɔ o de ye ma yushbihu kira' al-mithli ye ko n'o kɛra faltakhruj muso in ka bɔ wa tuqimu bil mawdi' alladhi tantaqilu ilayhi hatta tanqadi al-idda a bɛ taa sigi yɔrɔ la yɔrɔ min ni cɛ kɔmɔgɔw cɛ balimaw a ka warasa n'o y'a tiɲɛtabaw ye n'olu y'a ye k'a bɛ se ka sigi yan kisi kɔnɔ tanga kɔnɔ bonya kɔnɔ silamɛya sariya kɔlɔsilen don a b'a ka lida sigi kɛ yan fo ka taa lida ban ni lida banna waati min na alhamdulillahi rabbil alamin sariya bɛ dayɛlɛ ani wali cɛw cɛ y'a kanu furu la o bɛ se k'a ɲini a ko wal mar'atu turdi'u waladaha fil ismati illa an yakuna mithluha la turdi'u a ko muso a mana kɛ garandamu ye cogo o cogo a mana kɛ danbetigi ye cogo o cogo a mana kɛ faama ye cogo o cogo a mana kɛ setigi ye cogo o cogo a mana kɛ setigi den ye cogo o cogo turdi'u waladaha fil isma madama n'a bɛ furu tanga kɔnɔ ko a bɛ sin di a den ma ko illa an yakuna mithluha la yurdi'u fo n'a sɔrɔla a bɛ dugukolo sigi yɔrɔ min na a bɛ dugumakolo min kan n'o dugumakolo musow ka laada n'ale ɲɔgɔnna muso danbetigi tɛ sin di a den ma ale ɲɔgɔnna danbetigi ale ɲɔgɔnna setigi a b'a den de di sin di sarala la n'a sɔrɔ o de ye aada ye laada ye dugukolo kan a salati ko kuma al'adatu ka sharti laada bɛ n'a fɔ sharti de wala b'an kamana gan kosɛbɛ wallahi denmisɛnnin minnu karima wajuli ka sɔgɔmada joona fɛ ka sɔrɔ u ma foyi kɛ nin fiqhu kitabu ninnu na o bɛ laada tanuw se ye de olu kɔni b'a fɔ laada de ma ko bidaya ne ko ninnu kɔni su min ko mɛn dugu ninnu na dugu jɛ man di dɛ wallahi u b'a fɔ laada de ma ko bidaya k'a sɔrɔ diɲɛ danni bɛ kɛ dugukolo fɛn bɛɛ Seydina Muhamadu yɛrɛ sin min sara la u ka dugukolo laada don larabuw ka dugukolo laada don nka ka diinɛ o y'a ɲini ko muso ka sin di a den ma o y'a ye o la min fɔ a ye ko in ka kan ka segin sariya gafew kalanni ma wallahi n'i ka wajuli jɔ ninnu kan i bɛ sutura kosɛbɛ i ma ye anw ɲɔgɔnna kalanbali bɛ fɛ ka wajuli kɛ mɔgɔw b'a fɔ k'a wajuli jara parce que dɔ wɛrɛ tɛ o tɔrɔsi dɔ de b'an bolo o tɛ tɛmɛ sira dɔ de kan n'i y'a ye donso tununna a taara kungo dɔ de la a ma deli ka se yɔrɔ min na an tɛ taa ye o ka ninnu to anw bolo an b'an dilen ninnu de nɔfɛ o tuma an tɛ taa yan ka ninnu don gɛtɔrɔn kan an bɛ vitesse ta an bɛ san ale gosi foyi tɛ mobili ta sira bila fiyewu o kama alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barika da nka al-gharibu kulla al-gharaba wal ajabu kulla al-ajabi min ma kabakoya n'a bɛ maa dabali ban ne yɛrɛ kɔni ma kuma min kɔrɔ dɔn kalanden dɔw de taara lajɛ tanu ye ko ne ma kala maa fɛ o y'o de filɛ tanu ye o ɲɔgɔnna lagosili kuma tɛ diɲɛ bɛɛ a bɛ komi ni den ko fatɛnɛ na o ɲɔgɔnna kuma langolo tɛ diɲɛ bɛɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ne m'o ɲɔgɔnna lagosili ko ye o ne kɔni b'o fɔ kumakɛlaw ye a y'o bɔ kuma na a y'o bɔ a la ni ko ne ma kala maa fɛ dɔrɔn a kɔrɔ ye k'e kalan dɛ ɲɔnɛ Seydina Muhamadu yɛrɛ karamɔgɔ ye Jibrila ye Seydina Muhamadu ye kuranɛ kalan Jibril fɛ f'a ka ɲɛnamaya laban na a nana kuranɛ segin a ye kutubu sunna ye olu sabati o ni kumaw de ye kuma minnu se ka yɔgɔyɔgɔ a bolo se ka yɔgɔyɔgɔ wala min fɔ a ye silamɛya sigimɛ wale ɲuman dɔn ka kunungo bɔ silamɛya bɛ dɛbɛ meleke n'o ye Seydina Ali ko man allamaka harfan fi diini fa huwa abuka fi diini maa o maa ye harifu kelen f'i ye diinɛ na a kɛra i fa ye i bɛ bonya min se k'i fa ma i b'o ɲɔgɔnna se k'a ma n'i y'a ye yɔrɔ min na ni sigiyɔrɔ koronnen don e de bɛ wuli k'i jɔ ale b'a sigi
ni sira yɛrɛ ka kunbɛ bil ijlali ni bonya ni karama ye o kaɲi an kɔni lamɔ cogo la n'anw y'an taw ye an bɛ sabara de bɔ an sen na ni maa minnu ɲingunna anw na o la an bɛ ala fo ka ala barika da u ye dɔɔnin min fɔ anw ye n'anw y'o tomi sigi i bɛ taa lahara i tɛ se k'o bɔlɔ bɔ dɛ an bɛ sabara bɔ an sen na k'an sen da bɔgɔ la an karamɔgɔw ye nka n'u ko anw ka min fɔ n'anw y'o fɔ e min ɲugunna na ko maa man kan ka nin kɛ maa ye walahi n'anw ye bɔlɔ turu i bɛ taa lahara i tɛ se ka bɔ bari sabu anw ye bɔlɔ turu k'an sen to bɔgɔ la an karamɔgɔ ye e ye bɔlɔ turu k'i sen to sabara kɔnɔ a tɛ se ka kɛ o n'i tan o bɔlɔ la i b'a bila wala nin de ye sariya ye a ye hakili to a la o na shirikumullaha n b'a ma ni ala ye a ye to an ka segin sariya gafew ma ne bɛ wajuli kɛ n'i ye dɔɔnin min tan na n'i y'a fɔ mɔɔw ye a bɛ mɔɔw nafa e yɛrɛ min bɛ k'a fɔ a bɛ e nafa wa i dalannen bɛ sanuya ka bɔ fili ma i iridu i mankutu bɛ sanuya ka bɔ lebu ma n bɛ nin kɔni ladilikan di n balima asilamɛ bɛɛ lajɛlen ma kumakɛlaw k'u janto nin na kalanden bɛɛ ka kan ka karamɔgɔ dɔ ɲini i yɛrɛ la karamɔgɔ ka kan ka y'i la kalanden karamɔgɔ ka kan ka y'i la ala ka hakili ɲuman d'an ma a y'o de fɔ an ye a ko ayiwa walilmutallaqati rada waladiha ala abihi a ko a bɛ muso ye muso min ni a cɛ y'a bila ka bɔ a ka furu la ka sira d'a ma k'a sɔrɔ denɲɛni b'a sin na ko a b'a ayiwa a den ka sin di ayiwa sariya b'o wajibiya kan a bɛ sin di a ma nka a bɛ segin fa in nɔfɛ ko furu tɛ ne n'e cɛ bilen nka i den bɛ n sin na i den bɛ ka sin min ne bɛ wali to dun ka wali ji min k'o sinji di i den ma i b'o o to wari di jakuya don a fa b'o sara wala an ta'khudha ujrata rada'iha in sha'ati n'a jara muso ɲɛ a bɛ segin ka taa tɛgɛ jan cɛ ye ko ayiwa kalo o kalo i bɛ nin hakɛ sara i ye a bɛ lajɛ ka bɛn tile lahalaya ma nka n bɛ n ka diɲɛlatigɛ dilan o den kelen la bari sabu kuru b'an jɛ o tɛ dɛ kuru in o tɛ silamɛya dɔ ye ni ala latigɛra la ko min kɛra o kɛra ni ala latigɛra la ko min banna o banna o tuma a bɛ yɛlɛma sisan ka segin balimaya ma ka ala ka latigɛ k'o bila ɲɛfɛ n balimakɛ n balimamuso o de bɛ to ani ɲɔgɔn cɛ den min b'a ni ɲɔgɔn cɛ o ye hinɛ ye o bonya o n'o karama o bɛ to ani ɲɔgɔn cɛ ayiwa ni den in n'a ma kɛnɛ i b'a fa wele a b'a furakɛ ni a ka ko ka kan ka kɛ fa in b'o kɛ a ka sindi sara fana i bɛ se ka fɛn fɔ fa in ye min ye maana shay'un ma'qul hakili bɛ sɔn min ma min de hinɛ ban a cɛ a tɛ bonya ban a cɛ mɔntan bɛ mɔntan na n'i ye fa bisi k'o min a bolo a b'o di mɛ e yɛrɛ n'ale ni ɲɔgɔn cɛ o ye adamadenya bannen fa b'a fɔ a dusukun na ala ka nin den in dabɔli jira ne na joona ne kana sa nin den kelen ka sindi sara ka na ne ka maaya ban basabu i bɛ k'a kɛ ka da kun min kan ne b'o dɔn fɛn dɔ de b'i dusukun na ka ɲɛsin ma o ma ɲi silamɛya la a bɛ kɛ ni bonya ye a bɛ kɛ ni karama ye a salatigi y'o de fɔ a ko insha ati n'a ye muso jɛ a bɛ sindi sara in minɛ a ko wal hadanatu lil ummi ba'da talaqi ila ihtilami zakari wa nikahi al untha a ko wal hadanatu den lamɔni ko kiti lil ummi ko ye ba de ta ye ba'da talaqi bilali kɛlen kɔ a sinamuso n'a a cɛ y'a bila ka bɔ furu la ka den to a bolo den min n'a ba tɛ se ka fara ko sariya la den lamɔni de ye ba ta ye ba'da talaqi bilali kɛlen kɔ ila ihtilami zakari ni cɛmannin don f'a ka taa balikuya wa nikahi al untha ni musomannin don f'a ka se furula f'a ka don furu la wa dukhulin biha fo cɛ ka don n'a ye n'o kɛra ayiwa a ka ko bɛ se ka bɔ ba bolo ayiwa a ka lamɔ bɛ segin ayiwa fa ma a ko zalika ba'da al-ummi in matati aw nukihati lil jaddati thumma lil khalati a ko fɛn bɛ wele ko hadanatu lamɔ ko sariya a y'a kiti ayiwa wajibiya fɔlɔ juru siri ba de kan na a ko nka ni ba tɛ yen denw bɛ yen nka u ba tɛ yen sariya fɛ nin den ninnu jɔn de ka kan k'u lamɔ fɔlɔ ba in kɔfɛ
sharia ko in matati nasarla ko bade fatura aw nuki hati walma afurla cewerma lil jaddati ko sharia ba fa ay ta dewndi umum soma musayi a wolo ba no be balola o bi ta de nunu ndi o ma sharia bi ta de ndi o ma o ma fabi soraka de o musa ka ke mamso yi hina mimbe de nunu ni wolo banje o hina kele de be ni mamso yi sharia be ko do ko sebe ala sharia be ko do ko sebe ni mamso yi wate be na de nuble ati de nu nyikuy ale de nunu mbora ale tamina ale yo wolo o hina min bala de abode seki modern numa opma ati jugoni siku dala fiu o kama sharia la ni bafatura hadanatu a marhalatu thaniya ajoro flana o yimom so de tay ako suma lil khalati o kofe ko baramuso ni mom so tey ku ba min fatura no bade muso bey no yi abade muso fakeli bakeli akoromuso walma dogomuso o de aywa num baramuso yi o sey kata de num sey kata aywa o ma sisa ninde ye arsalati ka aywa lanyini ye abeka sira jira aywa assalamu la de la ma chokola ako fa in lam yakun min zawir rahimi al min zawi rahimi al ummi ahadu fal akhawatu wal ammatu ako musoyi fatura ka deun to ako nu kala mo yoro ko puma be sena ko fa in lam yakun min zawi rahimi li ummi ahadu ni mashima sora musoyi aywa aka shinjiya tigula ni mashima sora musoyi ko fe fal akhawatu ko balma musowu wala ammatu antena musowu ko dew mi talamo olu bolo olu be laje al aqrab fal aqrab minga suru denu nakata minga kibaro be folo ola min jinana ko min de shirabu di oma fa in lam yakunu fal asaba no shima seka soray opma shirabi denu nun ka kunya korta kata di u faso ba laje majume mi seka ninde no mara choko nyumana kuti tien sharia bi den nunga kunya di oma ambe ala fama deli doni min vora ala kato alsalamu kan vamiya ala ko kaka ala ya kama ala ko ka cibani asodi nga salama barka wala salamu kono fani fitinin be ka tugunna o de ye arsala insha Allah ta'ala soni ne kun laydo min di arsala damina to envers man ala shini kan yadi nazaraka rasal abu zaid al qayrawani ibadatu no ala bato pmo nazaraka jow ka bil san sharh wal bayani ni wala dalane ye koni obana ambi arsala joy kada mu muamalatu no san fere ucu kuna fonu ye aywa olu maka cha wa amma ko bala folo mo salamo ka se ko ka bato don par saba ambe ndugma ko lo mononga bato dabina naka fereke ka sababu ka kalambe ka dogoya ana ko sebe okuma ala sona foy tayini ka to arsala ibadatu la fo wala da kele hake wala mi duko nyini salamo fe ka ben salami sanka sangura fana damine ma insha Allah ta'ala amina duko nyini angama nyemo fe ni mbara ndamina tola ne duko nyini angara mo munu fe kerengere linyana anva amirul mu'minina a shakhsatan madan haydara min anflaka ma akatelela ajjana ka duko ke ka jenka bara yamar di amina sekuma ka duko nyini u fe insha Allah ta'ala min ar-rasal abu zaid al-qayrawani datuku min ash-sharia kitab barkale do dayala fiqhu janibula u ba wele ko bona ashiri kitab nafisun jidda wana ashiri sharia kitab barkale ni nazmu do ne kalande mono tugule do anno fe mbani ne u fe u seka bona ashiri ni yani do ko ngele do ko fla insha Allah ta'ala amina jobuna ashirika na ala sona ma adamina tola ambi femfiti niveau nubza min hayati aywa abdul wahidi ibn ashiri ngana mi yasabe amina femfiti niveau ayra kanyina mayala
o kofe ka sura ka do kitabina be to keme sabana ko ngavendo ami jwaka doni ka sharhu ka arsalamu ya sharhan wajiza an zeko da majira la aqidam be adundala ambe folo ola fiqhu be chamanjala ambo daka mabadi at-tasawuf ibn ashri o be labana am sufiyatu wala wala salamu insha Allah ta'ala ma ko be dukola ko be ko fekana insha Allah satatikum ad-durus wala do be kana بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وفي حديث نبيه الكريم السميع العليم ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين دوشوكي كلما أيان دوراكو بنيا ماما